Salam alaikum. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Aye partage fanga boya mena soni sa. Salam alaikum an balma mali an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila juriste chercheur. An tɛna ni vidéo diyan nouvelle duman dɔ fɛnɛ bɛ yen an b'o da aw tulo kan. A ye vidéo partager a ka cœur bila. Voilà, a ye vidéo a y'a partager a ye cœur bila a ye j'aime caya pour que u kana se ka an ka an bɛna de nouvelle min fɛnɛ da aw tulo kan pour que u kana se ka signaler. Voilà, parce que ani fasoden jugu de bɛ ɲɔgɔn na. Donc, a ye cœur bila a ka j'aime caya a ye cœur bila a ka j'aime caya. Malidenw a b'a kalama ko koba wɛrɛ de kɛra bi journée kɔnɔ. Tellement que premier ministre ka discours y'an lesɔndiya an bɛ ɲini ka ɲina o koba kɔ. Asimi ye kabako de da CEDEAO ka délégation kan a ye maloya da u kan fo k'u sa ni maloya est-ce que y'a faamu hali n'u ko ba joli b'a ji la o tɛ jɛ an bɛna ka na an da don o la ani filanan maliden bɛɛ an ka commencer an ka bɔ ka premier ministre kunbɛn n'a bɛ na n'u ye don fɔ an bɛɛ bɛ bɔ an bɛ premier ministre kunbɛn n'a bɛ na. Donc, an bɛna an da don ninnu ni sujet fila de la k'u développer sisan sa balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila juriste chercheur. Mais non, n tɛna diya k'an ka serifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rendimi kɔdimi banaw ka ca serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ n tɛ don n ka vidéo si la n'an m'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ. A ye baara min kɛ Mali jɔli la transition kabiri i bɛ k'a ka temps na a ye dɛmɛ min kɛ an balimaw an tɛ se ka ɲinɛ Lassana Kanɛ kɔ dɛ ka n'a bila bi la wa halisa a jɔlen a bɛ ka baara min kɛ ka transition dɛmɛ an bɛ Cheikh fo halisa k'a ka continuer Ala k'a mɛn an kɔrɔ k'a ka mugadamu fo n'o ye Abubakar Kamara n'a bɛ Kati o fana folen bɛ yan nin yɔrɔ la. O tɛmɛlen kɔ ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga an bɛ minnu ye tuma bɛɛ vidéo la duwawu la u bɛɛ folen don ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo ka autorité morale Segu autorité morale ka a fo en même temps an yɛrɛ ka groupe WhatsApp collectif de soutien à Amara Sila an ka groupe WhatsApp créé mɔgɔ b'a kɔnɔ n b'u fo c'est-à-dire n bɛnna ni groupe ye groupe min n'a mɔgɔw lafaamunen don an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la an bɛ ɲɔgɔn bilasira fasoko kuma dɔrɔn de bɛ fɔ a groupe ka kuma wɛrɛ tɛ fɔ fasoko kuma an bɛ se k'an ka transition dɛmɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na donc o groupe WhatsApp aw mɛnna a y'a demander n y'a groupe WhatsApp sigi donc kɔfɛ n bɛ tila ka numéro di n'aw bɛ ajouter quoi n'aw bɛ ajouter cogo min na n bɛ tila ka o numéro di ka Segu Tunkara fo ka docteur Alain Bokoum l'infatigable o folen kɔ est-ce que y'a faamu ka Mali activiste kelen bɛɛ fo donc malidenw an bɛna don an ka sujet filanan na an ka nouvelle duman filanan a b'a dɔn an ka nouvelle duman filanan ye mun de CEDEAO mun sigi ka taa manamana conférence kɛ Macron k'u wele u ka réunion kɛ u ka bɛn a kan k'u bɛ sommet extraordinaire ko ka o convoquer New York kabiri Ala ka CEDEAO da min ma kɛ u ka texte kɔnɔ ka sommet extraordinaire convoquer ko Mali ni Guinée k'olu bɛ taa Mali maloya k'olu bɛ taa Mali lebu k'olu bɛ taa Assimi bagabaga est-ce qu'il y'a faamu ka sommet créer u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan'o cɛ u ka président ka taa manamanakan fɔ donc u ka o décision de la u m'u sigi k'u sigilen to New York en violation vraiment de tous les textes de la CEDEAO u sigilen bɛ New York u ye mun de décider k'u to New York i b'a dɔn k'a fɔ u y'a décider ko CEDEAO ko Mali Ivoire soldat fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'u minɛlen bɛ an bolo dans le cadre du mercenariat CEDEAO ko k'a mɔgɔ kelen bɛɛ bila ko k'a bɛɛ bila sans délai ko sans condition ko Assimi k'i teliya sisan a nɔgɔnni na ko mercenaire fɛn fɛn minɛlen bɛ ko k'a mercenaire ivoirien ninnu bɛɛ bila a tɔ ma kɛ bagabaga ye a tɔ ma kɛ catiribɔ ye u taara catiri min bɔ k'u to New York dɛ o catiri est-ce qu'il y'a faamu Assimi filɛ nin ye ka ko dɔ de k'u la ko min bɛ u lamaloya san o catiri senfɛ n'a hakili b'a la u ye mun de kɛ k'u t'u ka catiribɔ la u nana k'a fɔ k'u bɛna chef d'état saba bila ka na Assimi fɛ yen aw k'aw to yen ka bagabaga kɛ ka menace kɛ ko ni Mali ma soldat ninnu bila ko bɛ bɔ a la o y'a sɔrɔ Assimi dun de la ka kangari d'aw ye ka avertir donc u y'u to u tilalen u ka bagabaga n'u ka menace la ko ka soldat ninnu bila sans délai
u tilala sisan k'u bɛ délégation dɔ de wuli ko ka chef d'état damadɔ wuli ka olu fara ɲɔgɔn kan o chef d'état ninnu k'olu kana ka na Assimi kuma ɲɔgɔnya est-ce que vous voyez ko chef d'état ninnu k'u ka kan ka na mardi don an bɔra ka gouvernement ka noti dɔ ye gouvernement bɔra ka décision dɔ ta ko CEDEAO chef d'état k'u ka kan ka na mardi Assimi ko k'ale tɛ se ka u reçoit mardi ko temps t'a bolo mardi k'ale ka ci ka ca mardi CEDEAO chef d'état ninnu reçoili ma balimaw nin ye koba ye dɛ a ye segin a ka kuma in lamɛn tuguni CEDEAO yɔrɔ u ye bagabaga kɛ ka san c'est-à-dire u ye bagabaga kɛ ka Mali kɔnani ko Ivoire soldat minnu b'an bolo k'an bagara u ma k'an binna u kan injustement Assimi ye mun de k'u la CEDEAO de m'i to la k'ale bɛ délégation dɔ bila tuguni mardi ko ka na sarasi ninnu diyagoya minɛ Assimi na ja olu t'a dɔn n'u b'a dɔn u t'a kɔrɔbɔ quoi a b'a dɔn mun de kɛra o senfɛ Assimi ne filɛ k'a fɔ an ye nɔti dɔ de ye sisan o nɔti b'a yira k'a fɔ k'a ko CEDEAO ma ko mardi k'ale ka emploi du temps chargé len don k'ale ka emploi du temps ko temps t'a bolo quoi k'a tɛ se ka CEDEAO reçoit mardi a b'a kalama ko nin ye humiliation de chef d'état saba en même temps CEDEAO ka mission na i b'a dɔn ko mission bɛ ɲɔgɔn ya par exemple u mana Goodluck minnu bila ka na o y'u ka représentant spécial ye o mission fanga ka bon mais u ka mission minnu n'u fanga ka bon n'a bɛɛ o de u bɛ chef d'état ci mission minnu na o b'a yira ni ko ka gɛlɛn ni ko kɛlen bɛ kamana ganko ye de u bɛ chef d'état wuli donc u ye chef d'état minnu wuli Assimi ko mardi parce que ni Assimi kun y'u reçoit mardi Assimi kun mana sɔn ka ninnu reçoit mardi CEDEAO kun b'a miiri ko Mali siranna u ɲɛ CEDEAO kun b'a miiri k'u ka bagabaga sera an na CEDEAO kun b'a miiri k'a fɔ est-ce que y'a faamu ko ale ye menace minnu kɛ ko menace bɛ ka commencer ka Assimi ta Assimi y'i ka temps de ta cɛbakɔrɔ n'i tɛ siran i tɛ kɔrɔtɔ Assimi ko k'a ye don wɛrɛ lajɛ ko mardi tɛ ɲa dɛ i b'a kalama Assimi y'u lamaloya de sinon possibilité bɛ Mali ye k'u reçoit gɛlɛya foyi tɛ o an bɛ se k'u reçoit le mardi o mais u ye temps min de utiliser k'an ka soldats bila k'u ka chef d'état bɛ nalen mardi k'u ni soldats ninnu ka sigi wolo Assimi ko k'aw ka temps tɛ ne bolo a ka président a ka délégation de haut niveau u ye délégation de haut niveau min bila ka na nin tɛ manamana délégation ye Union africaine Macky Sall ye o ɲɛmɔgɔ ye est-ce que y'a faamu Embalo Sirano ale ma sɔn ka na Togo président an bɛ Togo bonya fort kɔni an ka bonya b'o yɔrɔ ale ni Ghana président ko ka ninnu saba bila ka na k'u kana Assimi rencontrer Mali la mardi min bɛ nalen yɔrɔ aw hakili b'a la anw kɛlen bɛ ka mobilisation dɔ labɛn o mobilisation min ɲɔgɔn tɛna kɛ parce que anw tɛna jɛn n'a ye chef d'état ninnu ka na chef d'état ninnu ka na an ka dugukolo kan nin cogo la malgré u ye menace minnu kɛ olu kana anw ka jamana kan ka don hɛrɛ ni baden na k'a sɔrɔ maliyɛnw m'u ka dimi yira anw fɛnɛ tun tɛna jɛn n'o ye ja Assimi y'an ka kuma mɛn a y'an ka discours mɛn a ye ko k'u la nin ye anw mɔnɛ bɔ hali n'u nana walahi i b'a kalama k'u ni malo de bɛ na ne tɛ dimi tugun hali ni ninnu nana i b'a kalama k'u malolen u kuma sululen i b'a kalama k'o de bɛ na parce que k'u to CEDEAO la ka délai di an ma k'an bɛ tila ka na nin don k'an bagabaga ka tila k'a fɔ k'an bɛ tila ka na nin don ka kiiri jugu tigɛ ka nkalon jugu tigɛ k'an bɛ tila ka na nin don Assimi ko k'o tɛ mardi n t'aw reçoit c'est-à-dire Assimi bɛ ka moquer b'u la yɔrɔ min na yɛrɛ Assimi ko ne kɔni tɛ se k'aw reçoit mardi temps tɛ ne bolo ko n ka emploi du temps chargé len don ko c'est-à-dire n occupé len don nka ni malidenw ka kan ka kuma ni n ka jamanadenw ka kan ka kuma ci baden bɛ ne bolo ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw ma c'est-à-dire aw ka temps tɛ ne bolo Assimi ye don min propose u ye ko n'u bɛ se ka na ko jeudi ou bien vendredi ko n'u bɛ o sɔrɔ k'u bɛ n'u t'o sɔrɔ n'u bɛ don wɛrɛ sɔrɔ k'u kana o la ko mardi k'ale tɛ se ka na la ilaha illallah o de la i b'a dɔn ko cɛ ka kɛ cɛ ye cɛbakɔrɔ ka kɛ cɛbakɔrɔ ye walahi Assimi kɛlen bɛ Afrique fierté de il fait la fierté de l'Afrique o de la premier ministre par intérim ka discours la n'i y'a ta k'a lajɛ a ko mɔgɔ o mɔgɔ ko jamana o jamana ko n'i ye ko kɛ Mali la i ka kumakan kolon ta k'a fɔ Mali ma ko Mali b'i répond mot pour mot ko Mali b'i jaabi mot pour mot i mana mot min fɔ a ma en vertu du principe de réciprocité au principe de réciprocité in kɔrɔ ye mun de ye ko n'i ye min kɛ n na mot kelen de k'i la a expliqué dɛ premier ministre ko n'i ye bal min ci Mali la i mana bal min ci an b'o bal kelen de ta k'o ci i ma k'o segin i ma a b'a kalama ko nin ye koba de ye donc Assimi filɛ a y'u ka invitation a y'a décliné nin ye humiliation de ye sinon rien n'empêche Assimi k'u rencontrer mais peuple malien Assimi ye nin kɛ ka Assimi ye nin kɛ
k'a yira ka Mali ka danbe ni Mali ka hɔrɔnya ni Mali ka fierté n kunu ne CEDEAO ka décision la mais ne ma se ka sunɔgɔ a ye ne ka kunu vidéo mais est-ce qu'il y a faamu parce que nunu ngana nɔgɔya la CEDEAO ki i ja Amérique ka Macron lamɛn Macron ka ci dɔw da olu kana kolu c'est-à-dire ka décision ta k'u bɛ Mali sanctionner ka tila ka na k'u bɛn'o ci d'a ma Bamakɔ Assimi ka tila k'olu reçoit u nɔgɔni na k'a sɔrɔ u ma rendez-vous demandé u ma Assimi ɲininka Assimi tan b'i bolo mardi wa tan t'i bolo n k'o ɲininka parce que a b'u kunna k'u b'an bagabaga k'an bɛ siran ja olu tɛ Assimi dɔn quoi Assimi ko mardi do ko tan t'ale bolo k'a ka temps t'a permet k'a ka emploi du temps chargé len don k'a ka programme chargé len don k'a tɛ se ka u reçoit en un mot i b'a dɔn langage diplomatique Assimi y'a bannen nin ye bannen ye quoi en un mot Assimi y'a yira n tɛ fɛ ka u reçoit yɔrɔ anw fila anw bɛ se ka fɛn dɔ fɔ vidéo la anw bɛ se ka fɔ Assimi kana nin kɛ i sama ta bɔ ta se i y'a faamu président ninnu tɛ se k'o kɛ n'i bilala chef d'état la tu es obligé d'agir de manière diplomatique hali ne yɛrɛ bɛ Assimi nɔ la a bɛ ka agir cogo min na je serai obligé n fana bɛ agir o agir cogo de la o tɛ dɔwɛrɛ ye est-ce que i y'a faamu o de ye i b'a ko kɛ de façon diplomatique k'u ka rendez-vous k'a décaler k'u ka rendez-vous comme ko k'u bɛn'u nɔgun de la k'u bɛna sisan olu de y'u ka délai fixé u ma Mali ɲininka Mali b'a fɔ temps tɛ ne bolo aw ka temps o tɛ ne bolo est-ce que i y'a faamu a ye don min fɔ ne t'o don sɔrɔ a ye don wɛrɛ la ye n ko Mali bɛ k'u obligé de u k'a to Mali de ta la est-ce que a bɛ ka nin changement faamu nin changement de direction Mali de bɛ ka CEDEAO obligé sa CEDEAO de bɛ Mali suit CEDEAO de bɛ taa ni Mali ka rythme ye CEDEAO de b'i bɛrɛ bɛn ni Mali ye i m'a ye Assimi ko n tɛ se ka o reçoit mardi aw ɲɛna ta jeudi ani vendredi la ni don min bɛnna aw ma a kana o don n'o ma bɛn aw ma a ye don wɛrɛ fɔ n bɛ n ka calendrier la ye donc u t'a imposer an kan quoi u b'a fɔ Assimi de u bɛ Assimi de wele i bɛ don jumɛn sɔrɔ o de ye bonya ye Assimi i bɛ don jumɛn sɔrɔ an bɛ fɛ ka na donc Assimi ko Mali bɛ respecté de premier ministre ka discours n'i y'a ta k'a lajɛ o c'est-à-dire o kuma kelen de b'a kɔnɔna la quoi n'i y'a ta k'a lajɛ donc o tɛmɛnen kɔ an ka vidéo filanan bɛna boli mun de kan Malidenw ni koba kɛra an ka koba kɛ k'a tigi kunbɛn min fɛnɛ c'est-à-dire quelque chose qui va rester dans les annales i n'a fɔ an ye hakɛ min ye réservé Choguel bɔlen Nations Unies na an ko hakɛ kelen fɛnɛ ye réservé Abdoulaye Maïga a bɔlen Nations Unies na n'a sen bɛ cun Bamakɔ Maliyɛnw an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ de l'intérieur an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport international Bamako Senu na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa premier ministre kunbɛn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa yira diɲɛ mɔgɔ la k'a taara ci min na a taara anw de ka ci la a ma taa mɔgɔ ka ci la dɛ a taara anw de ka ci la kabiri kunu ne y'a appel lancé n ko donc n ko premier ministre n'a nana a se mana cun Mali kɔnɔ yan an bɛɛ ka bɔ an ka taa accueil an ka taa kunbɛn an ka taa ovation kɛ an ka taa yira a ye kuma min fɔ a m'a yɛrɛ ka kuma fɔ dɛ a m'a Assimi ka kuma fɔ a ye anw Malidenw aw ni ne a ye anw de ka cikan fɔ anw de ka cikan lase aw kun gɛrɛnw na barodaw la aw kun bɛ kuma minnu miiri aw kɔnɔ premier ministre taara k'o kuma kelen de fɔ exactement mot pour mot a taara o kuma kelen de fɔ a yɛrɛ ye kuma dɔ yɛrɛ fɔ ne ka décryptage fɔlɔ la ne da ma s'a ma a ko Bazoum ye Nigérien ko Bazoum tɛ Nigérien ye ko Bazoum Niger président don ko mais ko Nigérien tɛ dɛ a maloyara a bɛ fɛ k'a fɔ ko Bazoum ye Malien de et c'est vrai an ka premier ministre ko Bazoum bɛ ka i nɛn kalakala k'a bɛ ka kuma ko k'a sɔrɔ Nigérien yɛrɛ tɛ cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ cɛ a ye Bazoum jaabi dɛ a ye Bazoum jaabi a y'a bila a nɔ la donc Maliyɛnw n tɛna nin vidéo ja nin vidéo an bɛɛ ka bɔ k'a demander gouvernement fɛ ni Abdoulaye Maïga n'u bɛ se k'a ka lali n'a la sini a kana sini ye dimanche comme jour férié cayara an tɛna se k'a fɔ o ka jour férié mais n'a bɛ se ka na sini gouvernement k'o date fɔ an ye su in na an ka mobilisation kɛ ka taa premier ministre kunbɛn u ko image ta k'o bila chaîne internationale la u k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ka mentalité de changera africain ka mentalité de changera u k'a dɔn k'an ka autorités bɛ ka baara ni ci fɛn fɛn kɛ u bɛ ka anw ka baara de kɛ u bɛ ka anw de ka baara kɛ u bɛ ka anw de ka ci lase u bɛ ka anw de kungo fɔ ala sago aw sago maliyɛnw n bɛ kuma bila an kan salamu aleykum